Tanye ani yiriwali kɔfɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen bɛ feere n'a ka ja ɲumanw de ye. O tɛ sɔrɔ so jɔko ɲuman an'a masiriko ɲuman kɔ. So ɲuman ka di bɛɛ ye, nka a latimɛko ɲuman o dɔ bɛ sɔrɔ a masiriko ɲuman fɛ min bɛ se k'a yanka bonya sigida la so tɔw cɛma. So jɔlen kɔfɛ mansɔnw fɛ k'a crépissage kɛ fo ɲɛgɛn ɲumanw de ka kɛ so la n'o dɔ bɛ kɛ peinture ye, safo minnu bɛ kɛ so sanfɛ ani so yɛrɛ kɔnɔna la ɲɛgɛn minnu bɛ kɛ ka so cɛɲa n'a bɛ wele ko décoration. VOA Bambara ka bi kɛrɛnkɛrɛn kan an sera o baarakɛla dɔ ma min tɔgɔ ye ko Ibrahim Traoré. An wula ka se a sigiyɔrɔ la Jelibugukaw fɛ Bamakɔ sigida fɔlɔ la k'a donna baara in na a kanu kosɔn san 2007 waati wa baarakɛla caman de b'a bolo a ka cakɛda la. Peinture kɛ mɛ staffu kɛ fɛn fɛn bɛ ko bɛ so décoration de ko fɔ les jardins et consorts ne b'a bɛɛ kɛ. Bon ne bɛ peinture kɔnɔ a bɛ wagati jan bɔ. Je se k'a fɔ depuis 2007 wagati ne donna chantier kɔnɔ ka peinture daminɛ. N y'a daminɛ ni kanu de fɔlɔ parce que fɛn cɛ ɲumanw ka di ne ye. Ne kun ye so ɲumanw ye peinture ko ɲumanw a kun ka di n ye trop, décoration kun ka di ne yɛrɛ yɛrɛ de. An nana étude kɛ ka bɔ o la ka n'a sɔrɔ n terikɛ ni n jɛɲɔgɔnkɛ ani tonton ale kun b'a kɔnɔ n gɛrɛla ale la ka fɛn caman ta ale fɛ. 2010 ne tilara an ka kalan na ne donna bâtiment kɔnɔ. Fɛn cɛ ɲumanw de kun ka di ne so la ka so labɛn so ye cogo cɛ ɲumanw de kun ka di ne. Donc finalement moi je suis parvenu maintenant qu'à me baser, qu'à me concentrer décoration de kan. Ne nana do décoration kɔnɔ a kɛra n ka spécialité ye depuis n b'a kɛ mɔgɔw bolo kelen kelen ni fo ka na ka agrément ɲini ni n ka équipe bɛ ɲɔgɔn na an bɛ se ka bâtiment kɛ 3 4 5 wagati dɔ la bâtiment bɛ caya an bolo donc an b'an tila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais a bɛɛ ne de b'a bɛɛ décoration design bɔ k'a yira a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan mais a dɔw la i b'a sɔrɔ sotigi dɔw yɛrɛ bɛ u b'a fɔ non n ka couleur bɛ kɛ tan donc i b'u ka couleur kɛ mais a dɔw la u b'a fɔ e yɛrɛ min bɛ bɛn so la i ko a kɛ o kɛcogo ye. Aw bɛ baara kɛ san kɔnɔ kalo joli bawo n'i ye jateminɛli kɛ bolola baarakɛlaw traité de don waati dɔw client ko ka bon waati dɔw ta man bon aw bɛ baara kɛ san kɔnɔ kalo joli. Bon wagati dɔw la i b'a sɔrɔ an bɛ se ka daminɛ san daminɛ la fo ka taa se kalo 3 kalo 4 kalo 5 kalo 6 an bɛ se k'o kɛ wagati dɔ la an bɛ baara la waati bɛɛ an tɛ jɔ chantier ni ɲɔgɔn cɛ mais wagati dɔ la mɔgɔw ka chantier bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ wagati dɔ la 3 mois 4 mois tɛmɛ o kan yɛrɛ an bɛ se k'olu kɛ sigilen. Kuma laban jumɛn b'i bolo. Ne yɛrɛ ka laɲini mun ye pour que ka se ka financement sɔrɔ ka se ka n dɛmɛ ka se ka matériel sɔrɔ i n'a fɔ ni ye fourniture déposé kɛ chantier la an ka taa chantier min na matériel b'an fɛ yen n yɛrɛ b'a baara kɛ a fɛn bɛ b'an fɛ yen ka se ka matériel sɔrɔ ni n sera k'o sɔrɔ o bɛ diya n ye kɔfɛ ni formation ɲuman sɔrɔ n yɛrɛ ka se ka mɔgɔw former pour que ka se ka baara in kanu don ka se ka client servir ka ɲɛ baara ɲɛdɔn kɔnɔna na ani hakilisigi kɔnɔna na. Baara kolon tɛ yen maa n'i ye fɛn o fɛn ɲɛɲini i b'o ɲɛ sɔrɔ wa Ala yɛrɛ bɛ barika don o la. An ye min sɔrɔ bi VOA Bambara ka gɛrɛn kɔnɔ ka lase aw ma o de tun ye nin ye Mariam Traoré.